Ayiwa, n balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ bi. N bɛna maana min bɔ, aw minnu sigilen bɛ ka n lamɛn Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, a hakili bɛna caman ye a kɛwale dɔw la, maa dɔw la. N bɛna nafigimuso min ka maana bɔ, a tɔgɔ ye ko Senjuguni. N'i ko Senjuguni, n'a sen donn'i ka ko ko la, a b'a tiɲɛ. Dugu dɔ tun bɛ yen fɔlɔ, u b'a fɔ dugu nin ma ko Benbaya. Benbaya tun ye dugu de ye, hɔrɔnya tun bɛ yen, maaw ka di, bɛn tun bɛ yen. Kamalen dɔ bɔra yen. O kamalen in, a bɔra Bunadugu ka na Benbaya. A n'a muso nana. Kamalen in bɛ sɛribisi baara de la. N bɛ ka baro min kɛ tan, maana don, kɛwale kɛlenw don. Kamalen, u b'a wele ko Arabu, dɔw ko Arabu. Kamalen cɛ ɲumanba, cɛ ni cɛ ka ɲi, dawula b'a la. A muso bɛ yen, u b'o wele ko Jababu. Kamalen mitera, a nana bila vila dagabana dɔ de kɔnɔ Benbaya kɔnɔ. Aa, nin kamalen, a bɛ maa bonya, a n'a muso ka di. N'a taara baarayɔrɔ, n'a nakuma sera, muso b'i dayɛlɛ k'a kunbɛn ka saki minɛ. A bɛ biju k'a cɛ la, a b'a cɛ lasigi, a bɛ jɛgɛ kolo bɔ ka d'a tɛgɛ kɔnɔ, a b'a cɛ fifa, a bɛ baro dumanninw k'a cɛ fɛ. Jababu, n'i b'a ye diɲɛ fan o fan, i b'a n'a cɛ ye ɲɔgɔn fɛ, a n'u den maa fila. Arabu bɛ Jababu fɛ, Jababu bɛ Arabu fɛ. Aa, ni maa fila ka di ɲɔgɔn ye. Muso ni ni cɛ bɔra baarayɔrɔ, sunɔgɔ b'a la, muso bɛ n'i sigi ka te wuli, a bɛ cɛ kun d'a sen kan, u bɛ maa fila baro kɛ. Ja, o bɛ dugu min na, u yɛlɛmana yɔrɔ kura min na, n'o ye Benbaya kɔnɔna ye, ɲɛngɔmusoba dɔ bɛ yen. Aa, u b'a fɔ o ma ko na, nka ala n'a ka jugu, mamuso tɔgɔma don. A mamuso de y'a tɔgɔ da ko Senjuguni. A y'a ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ nafigiya de la. N'i b'i ka ko duman na bi, nafigi b'a tiɲɛ i bolo. N'i ko k'i b'a fɛ ka lafiya diɲɛ doni na, u y'a fɔ n kɔ, ɲinɛ o kɔ, i ka jɛ o kɔ. N y'a mɛn, ɲinɛ o kɔ, i ka jɛ o kɔ. I ɲɛsin i ka hadamadenya ma, i b'i lafiya. Maa o maa ko diɲɛ kɔnɔ, u y'a fɔ n ye, n bɛ n mago don la, n mago b'o la, u y'a kɛ n na, n ti jɛ, diɲɛ doniba b'i kun, e t'i lafiya hali ni nafolo bɛɛ b'i kun. Arabu, ala n'a n'a muso ka di. N'u bɛ taa sugu la, u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, u bɛ na. Senjuguni nan'i sigi don dɔ k'i miiri. A a ko nin cɛ in n'a muso ka di sa, cɛ in ko ka di n ye, ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka nin cɛ in kanu, wali n b'a minɛ a muso la. Aa, a y'o fɔ waati min, a terimuso k'a ma k'e tɛ se k'o kɛ koyi. A ko nin n'a muso ka di. Ee, a k'e k'i sigi bani, e m'a mɛn ko ne de ye senjuguni ye wa? Ni ne sen donna ko duman na, n b'a tiɲɛ. Ne sen mana don du min kɔnɔ, du b'i yɛrɛkɛ koyi. A ko nin cɛ in, ne b'a kanu wa, ni muso in, walahi, don dɔ n bɛ se n b'a labɔ, mɛ n tɛ se k'o kɛ ten, n bɛ n teri k'a ye. Ni muso kɔnɔ fɛrɛ banna, o y'i sadon ye. A ko senjuguni min bɛ ka ko fɔ tan, ala ni ɲɛngoya b'a la. Cɛ min n'a muso yɛlɛmana u ka kare kɔnɔ, n'a muso b'a fɛ, a bɛ muso fɛ. Aa, u filɛ ka juguya don o de kama. Senjuguni filɛ ka hasidiya daminɛ, a b'a fɛ ka muso ka furu sa. Muso bɛ taa sugu la don dɔ a kelen, a ye muso kunbɛn. A k'e de ye Jababu ye? A ko ne don. Ɛ, a ko Jababu, a k'e ko ka di n ye. Muso t'a fɔ a muso ɲɔgɔn ma k'i ka di n ye, nka Jababu, e ka di ne ye kojugu. Jababu ko e. Aa, Jababu nisɔndiyara. A ko kaba anw nana yan, an ni maa ma don ɲɔgɔn na. Ɛ, a ko maaw sirannen bɛ e n'i cɛ ɲɛ, n'o tɛ i ka di ne ye wa. I ɲɛ b'a la, i ka ko digilen bɛ quartier bɛɛ la. I n'i cɛ ka di dɛ, a digilen bɛ ɲɛngow la dɛ, f'u y'i kɔrɔfɔ o don dɛ. Ne yɛrɛ ni maaw kɛlɛli nɔfɛ, i t'a kalama, nka a ma ɲɛ. Ne ko n b'a f'i ye k'i ko ka di n ye. I m'a ye, ne ye senjuguni ye. Walayi Jababu dɛ, ne t'i ɲɛngo ye koyi. Walayi Jababu, i ko ka di n ye. E m'a dɔn e n'i cɛ ka kupulu ka ɲi. E k'i denninw lajɛ bani. E Ala, aw tɔgɔ bɛ bɛɛ de da wa, u b'aw ɲɛngoya de la. Nka ne jaba, ne senjuguni tɛ ɲɛngo ye dɛ. Ne kɔni b'a f'i ye, i ka di n ye wa, i jigi da ne kan. Ko o ko mana k'i fɛ, a fɔ ne ɲɛna. Walahi, bɛɛ bɛ ne dɔn, ne tɛ nafigi ye, n tɛ nata mɔgɔ la, mais Ala yɛrɛ de ye ja ne Jababu. E ni cɛ bɛnnen don sa, walahi. Aa, Jababu nisɔndiyara. A ko Jababu, yala est ce que maa bɛ se ka to ka taa baro la i bara? Ee, a ko bɛ diya n ye kojugu, walahi. Jababu ko ten. Senjuguni taar'i sigi, a yɛlɛla. He, a ko n ye muso hakili ɲagami, n bɛ n terikɛ nin ye walasa n ka n sago sɔrɔ. Ka d'a kan n'i ko i b'a fɛ k'i min baji la k'i fa, i bɛ gɛrɛ ba la de. Nafigimuso nin, a nana Jababu sɔrɔ tobili la don na. Ko Jababu, a ye furannan ta ka Jababu ka yɔrɔ furan, a y'o dɛmɛ a ka tobili la. Jababu cɛ nakuma sera, n'o ye Arabu ye. Arabu nana, Jababu girinna ka da yɛlɛ, a ye Arabu kunbɛn, a y'a ka saki minɛ, a ye turafasi biju k'a la, a ye sigiyɔrɔ d'a cɛ ma, a ye na kɛ dumuni na ka d'a cɛ ma, a ye jɛgɛ kolo bɔ ka d'a cɛ tigɛ. Aa, fo senjuguni sigilen b'a ɲɛɲini. Cɛ nin ka d'a ye. Jababu ko a cɛ ma, a ko Arabu, a ko naamu. A ko n ɲɛ bɛ nin na dɛ, kab'a nana yan, nin dennin bɛ anw nɔfɛ kɛlɛ la. Walayi, jaga jaga anw bɛ yan, anw juguya bɛ maaw kɔnɔ. Nin dennin ko Ala de ye ne ka ko diya ye. Nin i ni mɔgɔmuso de ye dɛ. Aa Ala, o fɔra, senjuguni yɛrɛ sera ka wuli ten. He, nin ye cɛkolon de ye sa, nka ne b'a b'i ɲɛ la yan, i tɛ se k'i ɲɛ jɔ muso wɛrɛ la yan dɛ. Ka d'a kan n'i bɔra, musomaninw bɛ to k'i fo. A ye diyagoya nimɔgɔya tulonkɛ, diyagoya hadamadenya, a y'a karaba tilise kunjɛ k'a don ani Jababu cɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Aa, nafigi na k'a ka di dɛ, ani yɛlɛ ni kuma dumanni. I cɛ ka ɲi, i ka di bɛɛ ye, i ka nin kɛcogo ɲɛna. A bɛ fɛ ka ko dɔ lase i ma. Ala k'an kisi senkɔrɔ jugu tɔɔrɔ ma. Yɔrɔnin kelen, a y'i jija ka don Jababu la, ka don cɛ la. Don dɔ, mɔgɔ dɔ y'a wele ko un, o ko senjuguni, e ye nafigi de ye, i faralen tɛ muso in kan, don o don i bɛ taa ye. A ma ɲɛ, senjuguni nan'i sigi kasi la don dɔ. Jababu k'a ma, a k'e bɛ kasi mun na? A ko ne ni n somaw kɛlɛla, ko ne b'e fɛ teriya la, ko ne ye nafigi de ye, k'aw mago tɛ maa si la. Ne ko walahi, e ye mɔgɔ ɲuman de ye, i ka ɲi, i cɛ ka ɲi, aw ma foyi kɛ ne la. Hali ni mɔgɔ min t'aw fɛ, ne t'o fɛ. A y'a yɛrɛ jagoya la kasi. A Ala, a ko n'i ye se kɛ ne ye dɛ, ne bɛ taa n kun fɛ. Terimuso ko kan'o kɛ sa, soden kelen bɛ yan kɛ, hali i bɛ se ka na yan. Aa, jaba sejuguni yɛlɛla. Cɛ nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ yɔrɔ min na, a ko Arabu, a ko naamu. A ko i ɲɛ bɛ senjuguni na kasi la. Kab'a ye cɛ natɔ, a ye kasi tɔ juguya. E ko chéri, ko cɛ, ko mun kɛra? E Ala, a ko mɔgɔw bɛ aw juguya de la. Walahi, ni mɔgɔ ye fɛn fɔ aw ma dɔrɔn, ne senjuguni, ne bɛ kasi. A ma ɲɛ, ne ni n ka mɔgɔw kɛlɛla f'u ye ne gɛn, ne bɛ taa n kun fɛ, n'o tɛ ne tɛ se ka aw to aw ka ɲi cogo min na. E Ala n'a kira, e hadamaden ye ɲɛngo ye koyi. A ko Jababu ko sisan, ɛ chéri, ne b'a fɛ dɛ, senjuguni ka to so kɔnɔ yan sa, nin soden kelen min filɛ, a ka bila yen. Aa, cɛ sɔnna, senjuguni bilara yen. U ni senjuguni farala ɲɔgɔn kan. Ni su kora, senjuguni bɛ si ka t'i jɔ ninnu ka da la, u bɛ baro dumanni min kɛ, a bɛ si k'o lamɛn. Aa, ni dugu jɛra, fo a b'a ɲɛ kumu, a b'a ɲɛ kumu muso kɔrɔ. N'a ɲɛ bɛ cɛ kelen sigilen na, a tɛmɛtɔ, a b'i yɛrɛ kɛ tafe fununa ye, a b'a ka tafe bila. Cɛ b'a lebu ye, cɛ b'i kunbiri. Cɛ ko a ma ko Jababu, a k'e terimuso ye ko la hakili ka ɲi. A ko foyi tɛ ne terimuso la. Aa, a ko ne dun m'a faamu dɛ, n'a bɛ taama. E, a ko bɛɛ n'i kɛcogo don sa. Jababu, senjuguni diyara a ye ka sɔrɔ ale ka ko man di senjuguni ye. Senjuguni de wulila o yɔrɔ la, a taara se karamɔgɔ dɔ ma. A sera karamɔgɔ min ma, o ye ko tiɲɛ karamɔgɔba ye koyi. A ko n nana, n bɛ fɛ ka na mɔgɔ dɔ d'i ma, karamɔgɔ kobilentigi. N b'a fɛ ka waritigibamuso dɔ d'i ma, a tɔgɔ ye Jababu, a cɛ tɔgɔ ye Arabu, den fila b'a bolo, Mafa ani Afa. N'a nana dɔrɔn, n b'i kɔmatɛriba k'a ye. Karamɔgɔ, n'a nana, i b'a tɔgɔ fɔ k'a cɛ tɔgɔ fɔ, i b'a fɔ k'o bɔra lajɛli la, muso bɛ sɔn i ye. O la an bɛ wariba bɔ a kun. Nka karamɔgɔ, ne nakun ye min ye, muso in cɛ de ka di ne ye, n jarabilen b'a cɛ de la, ne b'a fɛ ka furu muso in cɛ de ma. Vraiment, ne ni muso in ka di, mais muso hakili la, a ka ko ka di ne, a ka ko man di ne. Karamɔgɔ, komi e bɛ wari de ɲini, kobilentigi, a ko foyi t'o la. Hehe, a tarawelekɛ yɛlɛla. Ka d'a kan tarawelelakaw de bɛ sɔn o baara sugu ma, an jaraw t'o kɛ. O sɛjuguni nan'i sigi ka kasi. A ko mun kɛra? A ko dɔ de y'a fɔ ne ye kare kɔnɔ bi. K'i cɛ bɛ to k'i jɔ karekun na, ani dennin dɔ bɛ to ka baro kɛ, dennin jogo tiɲɛnen dɔ bɛ yen dɛ, k'i cɛ n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ, n b'o de kasi la. Aa, Jababu ko walayi ne cɛ ti sɔn o ma. Ee, a k'e ma da la? A ko n'i ma da la sisan, a ka ɲi, ne bɛ karamɔgɔkɛ dɔ dɔn dɛ, an ka taa yen, o k'i ka diɲɛnatigɛ f'i ye. Jababu dalen bɛ Senjuguni na o don. Kabi Ala ka Jababu da, a ma taa moriba la, a ma taa yɔrɔ si. Jababu tugura Senjuguni kɔ, u taara se tarawelekɛ sigilen ma, karamɔgɔkɛ, aa, n'o ye kobilentigi ye. U donna k'u sigi, karamɔgɔkɛ ye daji to, a ye kɔlɔsi ta. A k'e de ye Jababu ye? A ko ɔhɔn. A ko n ka jinɛw y'o fɔ n ye. E, Senjuguni ko n m'a f'i ye n k'a bɛ ko dɔn han, nin karamɔgɔkɛ in lajɛ. A k'e cɛ tɔgɔ tɛ ko Arabu? A ko ɔhɔn, n ka jinɛw ko ten. A ko den fila b'i bolo, a fa ni ma fa. A ko tiɲɛ tɛ? A ko tiɲɛ don. A ko wa n'i bɛ wuli k'i jɔ, wuli k'i jɔ, i cɛ bɛ musokura ko la. A k'i cɛ nɔrɔlen bɛ dennin dɔ la, a bɛna i furu sa o dennin ye. A ko k'a sɔrɔ e yɛrɛ min filɛ nin ye tan, i tere de bɛ ka wari lase i cɛ ma. N'i y'a ye cɛ filɛ nin jɔyɔrɔba in na, Jababu, Ala ni tere ɲuman min bɛ e la, o de don. I y'a faamu? Ne kɔni bɛ se ka baara kɛ ka d'i ma, a ko bɛ tiɲɛ. N'i ye baara in k'i cɛ kɔnɔ fo ka taa sa, a t'i ni muso wɛrɛ jɛ. Jababu ɲɛji bɔra. Ee, a ko ne cɛ ye n janfa koyi. Han, Arabu sɔnna ka nin kɛ ne la. Jababu kasira f'a b'i yɛrɛ yɛrɛ. A ye wari hakɛ min fɔ, Jababu y'o bɔ k'o di Senjuguni ma, ko k'o di karamɔgɔ, ko k'ale dɛmɛ yarabi ale n'a cɛ ka bɛn. Senjuguni bɔra, ani Jababu taara. Senjuguni seginna ka na, a ko karamɔgɔ, ɔhɔn, baara kɛ dɛ, i bɛ ne jarabi dɔ cɛ in n'a ka kɛ ne fɛ, an bɛ baara k'o de kan, i y'a mɛn yan? An bɛ baara min di cɛ ma k'a dun kɛ, a ka jarabi ne la. Wari bɛɛ bɛ nin cɛ in bolo, a ye maa lajɛ yan, mobili ɲuman, a bɛ baara ɲuman na, cɛ ni cɛ ka ɲi ko arabuden, f'u y'a tɔgɔ da ko Arabu. Han, e m'a dɔn nin cɛ in ye cɛ ɲumanba ye? Ko ne tɛ se ka nin cɛ in to a bolo sa, walahi. E, senkɔrɔ jugu, Ala k'an kisi senjuguni tɔɔrɔ ma. A dɔ b'an bɛɛ ka du kɔnɔ bi. I ko Ala ka ko, karamɔgɔkɛ ye baara jugu kɛ, a y'a di. Senjuguni nana, Jababu n'a cɛ bɔra baarakɛyɔrɔ, a bɛ giri k'a cɛ kunbɛn, bonya min b'u cɛ. Cɛ nana o don, Jababu sigilen bɛ kasi la, a ma se ka wuli f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. A sera n'a ka kuma fɔ a cɛ ye. Cɛ ko ko Jababu, ne m'e dɔ ta, mun de b'i la? N ye mun de k'i la? A k'i ma foyi kɛ n na. Jababu bɛ kasi, cɛ t'a dɔn fɛn min don. Senjuguni ko ee, a n'a kunnafɛn de b'i muso la, n'o tɛ foyi, walayi, n'o tɛ i muso tun bɛ nisɔndiyalen yɛrɛ, a tɛna kɛ ni kunnafɛn de b'a la. Ni cɛ wulila ka taa so kɔnɔ ka t'i da, Senjuguni b'i yɛrɛ kɛ minɛntala ye, a bɛ don, a bɛ yɛrɛ kɛ tafe funna ye, a b'a farikolo fan bɛɛ yira cɛ la, ka tafe siri ka tɛmɛ. Ala n'a jarabilen bɛ cɛ la. A cɛ dabali banna. Cɛ taara baarakɛyɔrɔ. Cɛ taalen baarakɛyɔrɔ, Senjuguni y'i labɛn ko min na, a taara se cɛ ma baarakɛyɔrɔ la. A ko e, o ko Senjuguni, mun de ka di? Mun kɛra? A ko foyi ma kɛ, n nana bɔ i la de, n bɛna kuma dɔ de f'i ye, Ala kama, kira kama, kana fɛn f'i muso ye dɛ. Cɛ ko k'o ye mun ye? A k'i ɲɛ b'i muso la. Aa, a k'i muso man ɲi dɛ. E, cɛ ko ne muso ye mun kɛ? A k'e m'a ɲɛ kumunen ye wa? A k'i muso, a ye kojugu caman de kɛ, ne tɛ se k'a bɛɛ f'i ye. A ye baara yɛrɛ k'i la. N'i y'a ye ne nana du kɔnɔ, e Arabu, i ye hɔrɔn de ye, i ye silamɛ de ye, nka muso min b'i bolo, muso ɲɛnama tɛ dɛ. Ne yɛrɛ ye ko dɔ dɔn e muso la, o ye kamalen tigɛ ye. Arabu fɔra ka wuli, ne muso ka kamalen tigɛ? Ɛ, a k'o ka nɔgɔ, i jɔ, an ka kana foyi fɔ fɔlɔ. Walayi, ne y'a fɔ a ye n k'e ye hɛrɛ min k'a ye, ni cɛ o cɛ ye ni ɲɔgɔn kɛ ne Senjuguni ye, ne bɛ sa, ne b'i duwawu ɲini. Mɛ e ɲɛ bɛ nin muso ɲuman, e ɲɛ bɛ nin i yɛrɛ la, i ka ɲi cogo min na, i nege bɛ dɛ bɛɛ la. Hali ne min filɛ nin ye, ne b'a bonya de, n'o tɛ ko ka di ne Senjuguni ye, nka o tɛ komi ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn e de kama. Nka o mana kɛ cogo o cogo, a bɛ ka kɛwale min k'i la, o ma diya ne ye. N'a fɔra e ye muso bila nin intérêt ba in ni hɛrɛ ba in na, e ka na hamagiri k'e kunbɛn, k'e to yen, k'i sigi k'i ɲɛ kumu, vraiment ne jiginna a la. Ne kun t'a fɛ ka nin bɛɛ f'e ye dɛ, mɛ kana to a k'a dɔn ko ne nana yan dɛ. A y'i to la, a y'a ka tafe foni k'o siri k'i yɛrɛ yira cɛ la, fo cɛ bɛ ka jarabi, a bɛ ka cɛ baara. Cɛ fana nana so, a kan ka foli ni nisɔndiya min k'a muso kɔrɔ, a y'o dabila o don, a m'o kɛ. Kabi Ala ka cɛ in da, Jababu ni Arabu ka ka bɔ Ala k'u da, nisɔndiya min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o dabilara. Gindo min kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o dabilara. Don dɔ, cɛ nana ka bɔ, Jababu kasira. A ko Jababu, a ko naamu. A ko walayi, ni ne ye e ye dɛ, i b'i furu sa ka bɔ nin cɛ naloma in kun de. Walahi, karamɔgɔ b'a fɛ yan, i b'a dɔn Jababu dɛ, hali ne mana bɔ, cɛ bɛɛ bɛ ne ɲininka e la. E Jababu, i ka di cɛw ye sa, walahi. A bɛ ka muso nɛgɛ k'a labɔ a ka furu la. A ko n bɛ min f'i ye, i b'i jija, I bɛ bɔ nin furu la, parce que cɛ in tɛ hɔrɔn ye. N'e bɔra don o don, a bɛ wulu ko sara la. E tere de filɛ ka wari las'a ma. Walahi, e yɛrɛ ka ɲi ni cɛ in ma. Jababu, Jababu ko fɛn min, ne Senjugunin ɲɛbɔlen don e fɛ. Ni ne ye ni cɛ ɲɛ ka lɛn kɛ e la, ka sɔrɔ i ka di dugu cɛ bɛɛ ye, aa, o kabako bɛ ne minɛ. Ni ne ye k'e kɛ, n'a nana, i b'a fɔ i t'a fɛ. N'a y'i ɲɔgɔn sɔrɔ, e ma n'i sen ta don o don, fa bɛ don a la, parce que i bɔra a ka ko kalama. O de digilen b'a la. A bɛ tulonkɛ ni sunkurun tigɛ min na dɛ, i bɔra o kalama. Walahi, cɛ in tɛ hɔrɔn ye. O don, cɛ nana so, Jababu m'a cɛ fo. O don, cɛ ye mɔbili kɔngɔ ka don ka kuma muso fɛ. Muso kasira, a y'a kunbiri, a ma kuma cɛ fɛ. Cɛ wulila ka don so kɔnɔ ka t'i sigi, a y'i kunbiri. Ɛ, a ko ne ni muso ma deli ka kɛ tan. Mun donna ne ni muso cɛ? Nafigi ye nafigiya kɛ fo ka yɛlɛma u ka du kɔnɔ.